Sola Bayaya Aidarani Aliere Mali Karamogobaye kunnafoniyaw bɔla ka yira k'a fɔ kunu tarata don Desanburu kalo tile 19 san 2023 kɔnɔna na ko fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni tɛgɛ da kɛ ale yɛrɛ kɔni kan ka taa ni ale yɛrɛ ye beji kɔnɔna na bi araba don Desanburu kalo tile 20 san 2023 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 11 waati sanga 40 kɔnɔna na kunnafoniyaw u y'a yira k'a fɔ ko Sola Bayaya Aidara ko ale yɛrɛ kɔni tala kaso bonba la a yirala k'a fɔ Sola Bayaya ale yɛrɛ kɔni jado bila jamu yɛrɛ kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni kuma dɔw ko olu sɔrɔ k'a fɔ kuma minnu ni olu yɛrɛ kɔni ma kɛ fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni fɛla ye o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko tigɛda o yɛrɛ kɔni kɛla Sola Bayaya kan o tɛmɛnen kɔfɛ Sola Bayaya ale yɛrɛ kɔni kanubaga jɔnjɔn olu yɛrɛ kɔni wuli ka jɔ kɛ ka taa fɔ beji o yɛrɛ kɔni na ka taa u ka ŋaniyaw olu yɛrɛ kɔni yira fɛn min ye olu yɛrɛ kɔni ka kanu ye u ka karamɔgɔ o yɔrɔ u taala ka taa o yɛrɛ kɔni ŋaniya yira o yɛrɛ kɔni kɛ ka marché belebele kɛ ka bɔ beji o yɛrɛ kɔni na k'u kunsi kaso bonba ma o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ u tilala k'u kunsi u ka siège ma o yɛrɛ kɔni ye kuma caman fɔ kanubaga jɔnjɔn ninnu an ka jɛ an k'olu ka kuma lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Karamɔgɔ minnu bɛ yan an b'a fɔ libéré ne ma mɛn dɛ ne ma mɛn tulo t'a la ne ma mɛn dɛ tulo t'a la bagan minnu bɛ sela fɛ bɛɛ k'a fɔ libéré ala kira kanuba a y'a fɔ libéré Muhamadu kanubaw a fari kana faga dɛ Yarasiru dɛmɛbaw a fari kana faga aw man ka Useni ye bi de ye Karibala ye aw man ka Useni ye bi de ye Karibala ye aw man ka Useni ye bi de ye Karibala ye aw man ka Mamadu ye bi de ye Baduru ye ninnu bɛ diinɛ jɔyɔrɔ de la donc ala kɛra tiɲɛtabaga de ye ninnu ye o de la kunu an musow ne bɛ kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow silamɛ muso bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la an karamɔgɔ a n'an ka ɲɛmɔgɔ o de bɛ fanga bolo bi silamɛ muso si tɛ se ka sunɔgɔ a tant que an ka ɲɛmɔgɔ b'u bolo an bɛ fanga de deli ka d'a kan kuranɛ sariya a n'olu ka article tɛ kelen ye n'o y'a sɔrɔ o kelen don k'an karamɔgɔ minɛ k'a ye min kɛ n'a ni fanga ta tɛ bɛn an bɛ yafa deliw ye parce que fanga ta ni ala ta tɛ bɛn dɔnnibaga filɛ nin ye ni ko min bɛ jamana kɔnɔ wagati min na i b'i ka kutuba k'o de kan i b'i ka dɔnniya boli o de kan mais n'o y'a sɔrɔ an karamɔgɔ kelen don ka don u gasi de la walima n'a ye ko fɔ min tɛ bɛn olu ko ko da de yɛlɛlen don karamɔgɔw ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ donc an k'a kɛ sigi ka kuma ye an b'a ɲini fanga fɛ an b'u deli de u k'a kɛ ala kama an ka seku de b'u bolo an ɲɛmɔgɔ de b'u bolo an b'u deli muso bɛɛ lajɛlen anw sira an ɲɛ de la denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen an b'an ɲɛ de la an bɛ fanga deli u k'a kɛ ala kama u y'an karamɔgɔ minɛ bonya de kɔnɔ ka na u m'an dɔgɔya u nana u bɛna ɲininka bonya de kɔnɔ an b'a ɲini u fɛ ala ni ala kira kama u k'an karamɔgɔ fana lasegin an ma bonya kɔnɔna na nin y'an ka laɲini de ye an t'u dɔgɔya a bɛ komi an y'an yɛrɛ de dɔgɔya an tɛ fitinɛ fɛ Mali la maliden bɛɛ hakilina de ye Mali ka da Mali tɛ se ka da nin cogoya la an b'u deli ala a n'a kira kama u k'an karamɔgɔ d'a ma an ka segin n'a ye an tɛ kɛlɛ kɔ an tɛ wɔyɔ kɔ an b'o de ɲini u fɛ ala a n'a kira kama assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh ne tɔgɔ Malimatu Barike Kanɛ groupement ɲɛmɔgɔ de don Dawudabugu kɔnɔna na Aisha
karamɔgɔ bɛɛ fɔ junior don an nana an ka karamɔgɔ soutenir mais kuma foyi t'an bolo an b'an ka karamɔgɔ ka ordre de kɔnɔ n'ale ko an ka mun kɛ dɔrɔn an b'o de kɛ kuma foyi tɛ an sigimɛ dɔrɔn k'ale de lamɛn n'a ko a ye nin kɛ sisan an b'o de kɛ kuma foyi t'an bolo n'o tɛ. Minani kɔni kun tɛ fosi wɛrɛ ye a ye kuma min fɔ a ma nkalon tigɛ a ko IBK tile la ni courant tigɛra an b'a fɔ ko IBK y'an tɔɔrɔ mais Asim tile la ni courant tigɛra an b'a fɔ ko énergie y'an tɔɔrɔ a minɛni kun de ye nin ye minɛni kun tɛ fɛrɛ minɛni kun de ye nin ye IBK tile la ni courant tigɛra an b'a fɔ IBK y'an tɔɔrɔ mais ko sisan an bɛ tile min na ni courant tigɛra an b'a fɔ énergie de y'an tɔɔrɔ parce que u ye mɔgɔw la siran u ye bɛɛ da tigɛ an bɛ saya de. An bɛ bɛji dala yan bi an ka karamɔgɔ de minɛlen b'u bolo an ma dɔwɛrɛ fɔ fo a ye maliyɛnw ka hakɛ min fɔ ko ka maliyɛnw ka hakɛ d'u ma a y'o dɔrɔn de fɔ o de kama u y'a minɛ bon an kɔni bi yan an tɛ taa n'a sara yan an yɛrɛ bɛ sa a dala yan nɔ n'an bɔra yan k'an bɛ taa tribunal la wa an b'a sɔrɔ yen nɔ de a ma an sɔrɔ yen kɔni an yɛrɛ b'a sɔrɔ yen an bɛ choix la kɔ an tɛ bɔ choix la kɔ nin b'an tɔ da choix la la de mais ne kɔni bɛ min fɔ maliyɛnw ye karamɔgɔw ni alimamuw u k'olu sen bɔ u ka kow la quoi ala ka mɔgɔw de ye olu ye kira ka kalifaw de ye dugumakolo sanfɛ olu de bɛ ka kira ye représenter dugumakolo sanfɛ mais n'a fɔra karamɔgɔ tɛ to alimamu tɛ to mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka kuma jamana kɔnɔ o ye mun jamana sugu ye mais ko kan ka kɛ mɔgɔbaw sen ka bɔ ko la a ka dan an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mais Mali kɔni kɛra fɛn dɔ de ye ni nin ma bɔ Mali kɔnɔ yan Mali ko bɛ dafiri de parce que dɔnnibaga tɛ bonya yɔrɔ o yɔrɔ la o yɔrɔ o tɛ taa ɲɛ o hali n'o taara ɲɛ o bɛ segin kɔfɛ Mali karamɔgɔw u ma foyi kɛ mɔgɔ la o Chola yɛrɛ fila ma foyi kɛ mɔgɔ la ni sinjitugu ko don a b'o kɛ ale de bɛ maliyɛnw ka hakɛ fɔ yan fama o fama tɛmɛna yan Chola kumana a bɛɛ fɛ a ye dɔ fɔ a bɛɛ ye mais a ma fɔlɔ nin na o a tɛna laban nin fana la o hali sini n'a bɔra nin na a b'a sago fɔ maliyɛnw ka hakɛ o de ye kiraya jɔyɔrɔ ye dugumakolo kan k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fantanw kuma da o de kan ka kɛ karamɔgɔw ye fantanw ka hakɛ karamɔgɔw de b'a fɔ k'a ɲini k'a d'u ma mais n'a fɔra k'o yɛrɛ tɛ se ka fɔ dun a ma diya an ye bi a ma diya an ye sini ne yɛrɛ filɛ nin hali ne ma tobili kɛ n ka so kabi kunu ne bɛ n sen kan ma hali tobili kɛ n ka so bi ne bɔra fo jalakɔrɔji ne ye madame Ɲare de ye Mama Sidibe Chola cousin muso de ye ne Chola bɛ sinji tugu a bɛ balimaya tugu a bɛ ɲɛ fantanw ma a bɛ ɲɛ jigintanw ma a bɛ yatimɛdenw ladon mais a bɛ se ka kɛ cogo di ko degun dɔ bɛ mais kurantigɛ tɛ yen an bɛɛ ɲɛ t'a la an bɛɛ ɲɛ b'a la o courant tɛ na an bɛɛ ɲɛ b'a la ni courant nana sɔgɔma a bɛ si a tɛ na mɔgɔw mago bɛɛ salen don mais o bɛ se ka kɛ ko o tɛ fɔ wa n'o fɔra o de digir'u la mais an y'u ko ɲɛ an y'a yira Ala de la an y'a yira Ala de la ni n'a sɔrɔ bi ne kɔni kɛra a kan a bɛ bɔ nin kaso in na an kɔni b'a dɔn a tɛ to nin janfa in na parce que nin janfa min filɛ nin kɛra Mali belebeleba bɛɛ la o depuis Cheikh ni Amawula ninnu wa depuis karamɔgɔba depuis diɲɛ dana belebelebaw de bɛ degun ta wa nin b'a yira an na de ko Chola ka bon nin bɛ Chola ka bonya de yira anw na wa nin bɛ anw tɔw da Chola de la ka taa fɛ a ta an tigɛ a la de a b'an da la de an b'a dɔn k'a bɔra Ali de la a bɔra Alubɛtiw de la Alubɛti fɛnɛ bɛ yen a bɛɛ ɲagatara tan tɔ de o an ma fɔlɔ Chola la walayi an sigilen don nin hali Alubɛti nɔfɛ tugubaga dama dɛ e min bɛ tugu Alubɛti kɔ i tɛ lafiya ye i ɲɛna dɛ ni ko k'i bɛ lafiya dɔrɔn i bɛ bɔ a la ni Useni fagara Useni bɛ faga don min na o don o ka gɛlɛn ni bi ye o yɔrɔ nin tɛ fitinin ye o kɔrɔ wa an jɛlen don ni nin ye an bɛ sigi ni nin ye an bɛ wuli n'a ye wa hali ni Chola sara yan bi Ala k'an kisi an yɛrɛ bɛ sa yan nɔ ne yɛrɛ filɛ ne jɛra an ka denbaya kɔ bilayi ne ma hali tobili kɛ n ka so hali tobili ma kɛ n ka so wa denmisɛnninw de bɛ ne bolo hali tobilikɛla tɛ ne ka so bi n bɛ yan nɔ wa n bɛ yan n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ la bi n bɛ taa o yɔrɔ la ni Ala sɔnna a ma tiɲɛ yɛrɛ de la n'u ma sabali kɔni nin bɛ Mali halaki di
parce que mɔgɔ ba tɛ bonya jamana o jamana la jamana tɛ taa ɲɛ a tɛ ca ɲɛ ni ye dɔnnibaga la gosi de nin bɛ jamana la gosi de o jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ nin ye an y'an ka karamɔgɔw minɛ an y'an ka alimamuw minɛ an y'an ka dɔnnibagaw minɛ ni ye la gosi de nin bɛ fanga halaki de nin bɛ fanga kari de nin bɛ fanga kari de ne min jɔlen filɛ k'a fɔ nin ne somɔgɔ bɛɛ ye tenitigi ye ne min filɛ k'a fɔ nin n balima bolo bɛɛ walahi hali ne ba den fitinin tenitigi de don mais nin tɛ ɲuman ye dɛ nin tɛ ɲuman ye nin tɛ ɲuman ye nin tɛ surunya ka kɛ ɲuman ye diinɛmɔgɔ man ka kɛ diinɛmɔgɔ la o u kan ka bonya de mais n'an ma se k'an ka diinɛmɔgɔw bonya an b'an k'u lebu mais nin tɛ lebu yɛrɛ dugu ma nin ye lebu de ye jamana ma o nin ye lebu de ye e ka karamɔgɔba e b'o de minɛ k'o don kaso la jamana diinɛ wɛrɛ mɔgɔw bɛ yen nɔ hali u ka misiri furannaw u bonyalen don u ka fɛn bɛɛ bonyalen don mais an ka karamɔgɔw tɛ bonya an ka diinɛmɔgɔ tɛ jate u mago t'u la mais an y'a sɛmɛ ala de la ala min y'an dan o ala de b'an faga wa ala de b'a kiti tigɛ parce que an t'a dɔn an bɛ fɛn fɛn kɛ wa an b'a dɔn so la a bɛ bɔ a mɛnna a janyana a bɛ bɔ an kɔni dalen b'o la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد نتو محمد إبراهيم كولبالي نبي تون إزبار من نعا نيمغو سوالا باي هيدراي depuis kunu una na yanno vraiment amani ni fangare fe fanga mogo duru mumbe fanga la amba nyinu fe vraiment ko karamo la blako ko la blako vraiment nite here jamana ma nite here jamana ma nite ka surnya ka ke here jamana ma parce que ni sugumana ke jamana o jamana chenda ba kofe donc ambe ante kelela ante woyola ambe mu ko jamana ka basigi karamo mu fo jamana basigi likanu do ayaga chende fo parce que ni jamana gelana na jamana kono karamo de kanga chenfo pourquoi jamana ka basigi kama karamo wajibi do uluba fo parce que ulu de ga ala présenter jamana ko donc vraiment amani ni famo fo ka sabali amena kunte do were wo aya dado kuran ko kuma munna wo doro do kuran nu jembe ba kalma jembe malite de mogo be jen kono be ba do ko kuran tigele no mali bon ni kuran ko ni tigara jago ya bi fode ni gela be jamana deunga groupe ba le feo groupe be famo be feo mais groupe te mun fe ale be ka kuma no lulu de ulu to golo abe ka kuma no lulu de sinon aka fuy talaw mais wajibi do aka kuma parce que ale dina nyamogo mogo de bako depuis 14h fo 6h an jolembe an sira billahi minani yere fa wallahi an sira donc minani kuye wode est ce que fo parce que aya fo ko courant tigelendo bon famo ka laje aka jamana glan aka mo mina bañ dabla aka barake mo ya fi dutigi ma barake ika mo bogo ba dabla ika mo mina dabla est ce que kuma jugo ini de bo fi est ce que jugo bo finyana i jugo bo fi wa ini de ba fi ni ya yo fi ya fi de pourquoi ika kisi vraiment ayam mais ni yo ke minani herata ko fere donc ka sabali go ko indani mako angon bo de nyinu fe anga la nyine muya an na ko ira aka libéré doro anna ko drone aka libre ante kelela ante wolo tienra police mum be depuis kuno ambe fo sisa uma sama ayra ma suma boyeni karama ko ambe no ante foy ko ante kele ko ante woy ko ambe an karama wode no aka bo aka dama ngata ya bana jamana ka basiki wode jamana ambe ka here wode vraiment ko sabali fama ka sabali fama no fa mo mum ba no fa ani mum fanga diriger nyon fe be ka sabali ko uka do ko dombe biko u fora do de ko do bi fu ko de donc u ka sabali amore nyinu fa u ka sabali ko vraiment u ka sabali nite koy jamana ko nite here jamana ma donc u ka sabali ko sallallahu muhammad wa ali muhammad salaya fa fama we ala bi sa fanta unga ha ke ko salaya fa fama we ala bi sa tinya go mali baina na mine kero wa
na mine kunkero ka gogo di bibi maliyauna au bisa ba shalako au bisa idara ba shalako la ilaha illallah la ilaha illallah Shola de garante farie Ali niti ba shola pe shola de sera katinya po pura koina Ali niti nga shola pe shola de garante farie pura koina pura tige tonyo bauga o tonyo bi mali e jama kuluga shola yo tonyo ni po we are me in a police so odela ala katinya tigi deme ala bisri fijola aidara pe Malila, ode la uya mina birika de mesila. Kato zerila, au jole me birika de mesila. Sinoko kadi di duma, isi buli jama kulu masu noko ge. Mini kadi ko duma, isi bu jama kulu madu mini ge. Obe siri fi shwala, alaka shwala wasa juga. Ame jama befo ka be barkada ka be wala nyuma don kunu ka damne debi kunu 15h ka damne debi kunu 15h ni mogo bora ka ta biji dala fo ka se sisa ma mogo ma segi so dumini make koli masoro foi masoro parce que ko shu ala de wele la fangala ni ala tanu ne kodobe ibole ka toro do kodobe ibole ka kushido kodobe ibole ka majigino wallahi ka hera do ni qur'an hade asa an takrahu shay'an fa huwa khairun lakum wa an shay'an fa sharrun lakum wallahi jombolo ko kodo ka here ko ibasoro o ka toro mais ko kodo be iba soro o iga toro iba soro o iga here mais amero mina bi wallahi anni so jara an fori fonina parce que on yemi o ya an wasa an jama ya an wasa kabiri sura fosisa malikara mogote mi ma wuli ki jo asenga an balma kelente kadam na an korowla kadam na an dogowla kadam na an koromusowla kadam na an korogewla kadam na an shirifla an fawla a bɛɛ wulila k'i jɔ a sen kan ko suala de welela fanga la n'i tɛ den ɲuman ye n'i tɛ ɲumankɛla ye o tɛ k'i ye intimidation anw t'o céder nous personne ne peut nous intimider mɔgɔ si mais anw m'an ka jamana sumali fɛ an tɛ mankan kɛ an tɛ kɛlɛ kɛ wa jamana sariya an dalen m'u la u ka sariya in u ka tigɛ a ɲɛ kan an mago bɛ min na bi o de ye jamana in basigili ye u bɔra u y'an to bisi da la ka bɔ ni suala ye da dɔ fɛ ka taa n'a ye kasobonba la n'an kun ye mankankɛla ye n'an kun ye tiɲɛnikɛla ye walayi an kun bɛ mankan kɛ mais anw tɛ mankankɛla ye anw t'an faso ci wa anw t'an faso jeni anw m'a dɔn ni ala ye ko min datigɛ jɔn bɔgɔ la i b'o kɛ wa anw bɛ min ɲini jamana fanga fɛ u ka sabali u ka segin u kɔ u ka sabali u ka segin u kɔ u ka suala u k'a labila a ka na ka denbaya la anw b'o de ɲini u fɛ mɔgɔw diminnen don mɔgɔw funteni kabiri kunu mɔgɔw bɛ k'an wele Amérique tɛ Amérique ye Faransi tɛ Faransi ye Mali kɔnɔna tɛ bɛɛ de bɛ weleli la an b'a ɲini kanubaga bɛɛ fɛ bɛɛ k'i bolo da i dusu la ni ala sɔnna a ma daɲuman bɛ don a la suala a b'a yɛrɛ sɔrɔ o la jama
aw ye sɛgɛn min kɛ an b'a sɛgɛn an b'a dugawu ye wa Ala yɛrɛ b'a dugawu ye aw ye sɛgɛn min kɛ Ala k'a bɛɛ sara ni Ala sɔnna ni wali de ye ni Ala sɔnna ni wele min kan ka da tuguni ka bɔ k'an ŋaniya yira o tɛna dogo aw la bɛɛ bɛna bɔ o kalama.